bela jele abina fo bebe sira kelen de ka sabu wati dola UNTM yɛrɛ kun ye wele da kan bila gouvernement ka fɔ ɲɛna ko contractuel minnu bɛ ni o ye sanfɛ lɔgɔli karamɔgɔ olu ka kun ye UNTM kun ye gouvernement ayiwa ci lase a ma a waati la o bɛɛ lajɛlen ye laɲiniw ye a b'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan min ye CSTM Amadou Amion Gindo ayiwa UNTM ka laɲiniw kɔfɛ n'o ye Yakuba Katile ka lafasali kuluba in ye Amion Gindo n k'a fɔ Amadou Amion Gindo ale kɔni bɛ nin sira fana kan sabu a y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya min Mali sɔrɔ CEDEAO ka wulikajɔw siratigɛ la CSTM sɔnna k'a fɔ ko u b'u makun fɔlɔ jamana yɛrɛ kama nka olu n'a ye k'a fɔ de bi na ayiwa gouvernement kɔni kɛlen don ka olu ka laɲiniw kɛ ayiwa i b'a fɔ ko u mago t'a la an bɛ waati min na ko sisan Amadou Amion Gindo y'a yira k'a fɔ gouvernement ka tɛmɛ ni minisiriso min bɛ yen n'o bɛ baarako kunna ministre du travail et de la fonction publique et du dialogue social ko kan ka sigi ka fɔ ba dɔ kɛ n'o ye assise ni u kama ko conférence sociale sur le travail CSTM ko ale tɛna ye a ko kɛnɛ kan sabu olu fana ka layidu min taara u ye a layidu ninnu si ma dafa nin b'a yira k'a fɔ limanaw nin ye cikan filanan ye ka bɔ syndicat yɔrɔ UNTM ta kɔfɛ CSTM ko don nataw bɛ sɔn ka kɛ wulikajɔba ye kosɛbɛ ka ɲɛsin furancɛla fanga ye a ɲɛmɔgɔw ma limanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔna la o mana bɔ yen info matin ale bi yan a kumana info matin y'a yira k'a fɔ limanaw ko an ka mairelakaw n'o ye conseil communaux ye ko dɔ bɛna fara u ka waati kan n'o ye u ka mandat yɛrɛ ye limanaw nin kɔni y'a siɲɛ filanan ye an ka maire dɔ bɛ fara u ka mandat kan yɔrɔ ni maaw hakili b'a la limanaw maire minnu bɛ yen ni olu taara kalata senfɛ kabi ayiwa novembre kalo tile 20 san 2016 dɔ farala u kunna siɲɛ fɔlɔ la limanaw ka kalo 6 fara kan o ye sariya ye o bɔlen kɔ yen gouvernement tilala ka dɔ wɛrɛ fara kan tuguni kalo 6 wɛrɛ limanaw min o kan ka kun cɛ min bɛ tali kɛ novembre kalo tile 22 natɔ in san 2022 nɛgɛ kanɲɛ fufalaki o dun an n'o cɛman ja bilen o de la gouvernement y'a ye sa ayiwa min ye kalataw ye olu tɛ se ka boloda bilen ka kɛ ni jamana yɛrɛ cogoya ye o de la gouvernement ye ayiwa wulikajɔ dɔw kɛ ka sabu sariya bɛ min fɔ maires ka nin koɲɛ la n'o de ye n'u ka mandat banna jamana ni kalata tɛ se ka kɛ ayiwa sariya dɔw de bɛ yen gouvernement bɛ olu ta nka yɔrɔ dɔw fana bɛ yen u tɛ se ka tɛmɛ o kan o sariya ninnu ye k'a fɔ u bɛ se ka maires ka mandat n'o y'u ka fanga hakɛ ye waati min dira u ma u bɛ se ka dɔ fara a kan siɲɛ 2 nka siɲɛ 3nan ko min y'a la nin ye ayiwa gouvernement y'a jira k'a fɔ ko sariya wɛrɛ bɛ yen taabolo wɛrɛ bɛ yen min bɛ ayiwa taasira di gouvernement ma a ka se ka nin baara in kɛ o taabolo 3nan in a yirala k'a fɔ ko sariya min bɛ yen n'o bɛ nin ko fɔ n'o ye code de collectivité ye u bɛ n'o ta k'o lajɛ ka segin a kan k'a kalan ni ayiwa ka kalataw bɔ a dɔgɔ kɔrɔ k'a bila ka taa don wɛrɛ la ayiwa n'o bɛ se ka kɛ o de la minisiri min bɛ yen n'ale bɛ an ka mara caman bɔli kunna colonel Abdoulaye Mayiga kunun alamisa octobre kalo tile 16 a ye kunnafonidilaw wele ka nin ɲɛfɔli ninnu kɛ maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na a ko k'a kana kɛ malidenw kɔnɔ k'a fɔ ko furancɛla fanga in bɛ ka mara jasi walima ka mara kɛ i n'a fɔ ko yɛrɛsago kɛ k'o tɛ ko waati n'a cogoya de don n'i y'a ye k'a fɔ maire olu ka kalata a ma se ka kɛ nin cogoya la ayiwa fɛn dɔ de y'a bali a ko n'o tɛ n'i y'a lajɛ conseil minnu bɛ Mali la a bɛ se maa 101 de ma n'i ko k'i b'o bɛɛ lajɛlen nɔra bila nin cogoya la ko ka kalata kɛ jamana dun a yirala k'a fɔ waati tɛ se ka koron fiyewu ka min ka kalata kɛ k'a fɔ de ko i bɛ mairelakaw u sigi o de la gouvernement y'a ɲini sisan k'a bɛna fɛɛrɛ 3nan tigɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye maires dɔw bɛ se ka fara u kunna ko kura n'u y'u ka mandat ye halisa dɔw bɛ se ka fara a kan cogo min na o de la a fɔra k'a fɔ conseiller maa 101 min filɛ nin n'olu bɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko a bɛɛ tɛna dɔ tɛna fara a bɛɛ kunna dɛ nka yɔrɔ dɔw bɛ yen ko a yɛrɛ k'a fɔ maire dɔw bɛ yen nɔ olu ka baara o tɛ ka san sɔrɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen i b'a sɔrɔ hali maires t'o yɔrɔ kofɔli ninnu na yɔrɔ ninnu na gouvernement y'a jira k'a fɔ min bɛ kɛ kɔrɔlen o de ye k'a fɔ ko autorité intérimaire
no de fanga lateme fanga e o bibla o ma ko fole no nona nga ko autorité intérimaire ko anamay ka fo o fana musaka o kabo o bara o kacha a dossier na boso kacha a nyemsenu ngacha ko sebe o gonna ira ka fo ale kon mina lecture min ke no de code de collectivité charangne o bina min tasisa o de ka fo abfo ma ko délégation spéciale no de ma krengreni ko awno ta ko bla a mer ko fole no nana mer min betede ko mer min nana famu ka fo ko bede bina nona bina bla ni délégation spéciale ni sabu délégation spéciale ni tina teme ma saba walma ma wolon flaka o dun o te musaka babo wa fana o ma hake fana mancha wa o bara bi se ka ke ni aywa jatemne mi bi se ka famia wati re konnala o de la colonel Abdoulaye Mega ira ka fo ko administration territoriale be wuli ka jobela aye abara re damne ka ban soni gouvernement ka de la ñoy ministre ka la de la ñoy mimike o ni o jabi min bora ola ona di jamana de uma meru o ka sigi tuguni manda dolna fa aka nga atina ke ina fo folla ta ku ye ku toy meru so be no comme majebo barawla o délégation spéciale na blakataye ka o baraw ke o ro ku folinuna murgo koni ale daga fasir do anyo do information ko nala o mana boy l'indépendant bien ale kumana l'indépendant ira ka foko anga kele chew minum be ni aya finitigi nyamo do limana no olu ye kalan so ko sayna o kalan akira an yere ka aya kalan so ni o nyoshine do kalan kele kalama o kama école de guerre limana école de guerre ni aya ni wanya lesti o folo malila ya o kalan de folo kulu klalu ka kalana abise finitigi nyamo no officier mamu ga nyonama ko nunun bere jele ka kalan dorete abinyeshin jamana Allah kanan lima ana ka folo jamana anga finitigi nyamo bele jele ko mi bo mali kono de kata ni kalan suya ke jamana koka nga nana ka fo franjira fanga nyamo ka layni konala o école de guerre ablala senga samba flani muga ani kelen aywa shara kisa ni loi numéro 2021 052 min tara septembre kalo tile mugani konoton samba flani mugani kelen ibana o ya yamara ka foko kalanso ka sigi mali kono ya min be kele kalan anga finitigu kuna ayala ka fo o de dala senga wa lawalera limana wa be sena yere o de la kabi ama folo wa folo minu ni oluye kalan damne o ye kalo tan ani kelen nyogona o yo de ke kalana limana o kalan ayala ka fo abe talike jamana chugoya jamana yere mara chugoya katase kele ferewma ani aywa min bi talike jamana dance minun be hali aywa kunafoni kalan katase mali ni jamana wɛrɛw cɛ o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na fo ka taa se aywa ɲɛmɔgɔya yɛrɛ o bɛ se ka sabati cogo min na nin bɛɛ lajɛlen kalanw ye aywa min ye an ka finitigi ninnu ye o ye kalan minnu kɛ a yirala k'a fɔ limana nin bɛɛ lajɛlen laɲini ye mun ye mali finitigi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye ofisiyew ye n'a fɔra k'a fɔ u bɛ taa kɛlɛ kalan jamana wɛrɛ la n'u y'o kɛ an yɛrɛ fɛ yan o de nafa ka bon o de la an bɛ don min ko bi ni kalanden ninnu ni o ye officier stagiaire ye o kɔni tilala kalan na u ka jɔnjɔnw dira u ma mun tora sa limana ninnu ka bila jamana ka bolo ka fɛɛrɛ fɛn fɛn dira u ma u k'o lawaleya ayiwa mali bɛ se ka kisi ka bɔ bamanciya wale ninnu tɔɔrɔ ma cogo min na limana l'indépendant ka kuma la a yirala k'a fɔ ko nin ye bolimafɛn dɔ ye n'o ye car belebeleba dɔ ye car min bɛ yen n'a bɛ maaw ta ayiwa ka taama n'u ye ka taa u seyɔrɔw la ko Sevare ni Baɲangara ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko kasara ye nin car in sɔrɔ dɛ car min filɛ nin ye ni compagnie DC car dɔ de don a yirala k'a fɔ a yirala mugu dɔ de kan mugu min n'u k'a ma ko engin explosif improvisé komi alamisa nɛgɛ kanɲɛ 14 waati la a yirala k'a fɔ Sevare ni Baɲangara cɛ halisa ko min ye mugu ninnu ye u bɛ dugumakolo jukɔrɔ ko fɔli ninnu na o de kɛra sababu ye nin car belebeleba in a yɛrɛlen kɔ mugu ka mugu forona n'a ye fasiri y'a yira k'a fɔ ko maa caman joginna wa a bɛ se maa sigiyɔrɔma 10 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ ni olu fatura jamana an bɛ dugawu kɛ ala ka u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ suma ala ka kɛnɛya di u bɛɛ lajɛlen ma an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔ ne bɔra yen nouvelle horizon an bɛ don ale kɔnɔ la kuma na limana nouvelle horizon y'a yira k'a fɔ a ye ɲininkali de a ko n'a sɔrɔla min ye jamanakuntigi kalata ye min bolodalen don ka bila février kalo san 2024
yɔrɔ ni waati minnu fɔra ko ka ayiwa kalataw boloda an fɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ jamanakuntigi kalata ale kɔni bolodalen don ka bila février kalo la san 2024 o ye simako ye jamana ko nka min bɛ tali kɛ jamanakuntigi kalata in nouvelle horizon in yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla a bɛna kɛ a waati la ka sababu kɛ mun ye jamana waati minnu fɔra baara bɛ ka taa cogo min na n'o ye chronogramme ye gouvernement furancɛla fanga y'a bila sen kan cogo min na a b'a yira k'a fɔ a bɛ sɔn ka kɔlɔlɔ se waati minnu bɛ ka fɔ kalata ninnu na n'o tɛ ko n'i y'a lajɛ ko maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ kalata labɛn n'o ye autorité indépendante de gestion des élections maaw ye maa 15 a kun fɔra k'a fɔ kabi juillet kalo tɛmɛnen tile 13 san 2022 olu kun kan ka sigi o y'a sɔrɔ olu ka baara bɛɛ banna pewu n'i y'o lajɛ fana ko octobre kalo la o don o de araba tɛmɛnen na octobre kalo tile 12 olu sera ka sigi sen kan o b'a yira k'a fɔ kalo 3 o kɛra o bilala k'a sɔrɔ olu ka baara ma sigi sen kan n'i y'a lajɛ CNT ani jamanakuntigi o kan ka o fana sariya lajɛ ka yamaruya di baara ka kɛ n'a ye o bɛɛ lajɛlen bɛna waati ta o mana bɔ yen nɔ jamana a yɛrɛ la k'a fɔ ninnu ma kofɔlen minnu filɛ n'o ye autorité indépendante de gestion des élections maaw ye EG maaw ka kale ka siɲɛ o kun bolodalen ka bila o juillet kalo 1 fana tile 28 na o fana ma se ka kɛ o bɔra a dɔw kɔrɔ o sigili k'a fɔ a ye baara daminɛ o kun bolodalen don ka bila utukalo tɛmɛnen tile fɔlɔ san 2022 ni si ma se ka kɛ a waati la nouvelle horizon ka fasiri kɔnɔna la ko hali jamana sariya sunda min n'o bɛ ka sɛbɛn sisan n'o ye avant projet ye o fana kun kan ka o baara bɛɛ kun kan ka kun cɛ ayiwa ka kɔnbiɲɛ nka ko a yirala k'a fɔ o fana dira n'o ye octobre kalo tile 11 tɛmɛnen jamanakuntigi ma ayiwa o don fana halisa a baara ma ban a don jirala k'a fɔ min ye wasaden n'a fɔ kalata min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ an ka sariya sunba maaw sɔnna ma walima u ma sɔn a ma a yirala k'a fɔ o don novembre kalo natɔ tile 2 ministriw ka laadala ɲini n'o kan ka kɛ novembre kalo tile 24 ani CNT o fana kan ka sigi kɛ walasa ka o ko in jateminɛ o don o fana bɛ sɔn ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ limanaw nin b'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali fana kɛ n'a fɔ wasaden kalata n'o ye assemblée nationale maaw ka kalata ye o bolodalen don ka bila octobre kalo la ani novembre kalo san 2023 référendum min n'an bɔra k'o kuma fɔ o fana bolodalen don ka bila mars kalo la san 2023 n'an sɔrɔla fana collectivité conseil ani collectivité ka kalata o fana bolodalen don ka bila juin kalo la san 2023 min ye jamanakuntigi kalata ye ale fana bolodalen don ka bila yɔrɔ yanni ale cɛ collège électoral de bɛ wele octobre kalo la san 2023 ka sɔrɔ ka a kalata boloda février kalo la san 2024 nin b'a yira k'a fɔ fasiri ka fɔ la nouvelle horizon jamanaw ko waatiw bɛ ka ɲɔgɔn cɛ dɔɔni dɔɔni a dun yirala k'a fɔ n'i y'a ye CEDEAO ye embargo wuli ka bɔ Mali kan jamanaw ko u y'u sinsin nin yɔrɔ ninnu de kan ka se ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen di u ma ayiwa min ye baara ninnu ye a bɛ se ka kɛ ka bɛn ni o waatiw ye cogo min na yɔrɔ min ye kabi bandaw ka waati la jamanaw kalo 18 o de kun taara furancɛla fanga fɛ nka nana ye k'a fɔ kalo 24 o farala a kan an b'o de baara la sisan a yɛrɛla k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ yɛlɛmani fɛn fɛn bolodali don jamana kɔnɔ a ka kɛ o waati ninnu kɔnɔna la min ye kɔsa in na jamanakuntigi ale teliyara ka EG maaw u ka sigili sariya ta o ka se ka bila sen kan joona joona o b'a yira k'a fɔ jamanakuntigi a sɔnna ma k'a fɔ tiɲɛ na majɛ bɛ ka kɛ waati la nka waati nataw o de bɛ se k'o fɔ ɲɛna n'a sɔrɔla ayiwa waati ko min fɔlen don kalataw ni ayiwa ani baara tɔw la ani yɛlɛmani tɔ ninnu n'a bɛna se ka kɛ a waati kofɔlen ninnu na limanaw kunnafoni nin an ye nin bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la o mana bɔ yen ale nouvelle horizon kelen ka kuma la a yiralen bɛ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ŋunuŋunukan dɔw bɛ yen olu mɛnna kɔsa in na k'a fɔ ko kodiwarikaw ka finitigi maa 46 tɔ min bɛ yen n'u bɛ bolola halisa Mali la yan nɔ min bɛ tali kɛ kodiwari jamana ɲɛmɔgɔw bɔra ka kuma a ko la u ka kunnafonidi laada kɛnɛ dɔ senfɛ min ye gouvernement yɛrɛ ka kuma lasela ye n'o ye
Amadou Koulibaly aye dan sigi ni ngunu kayna sabu aya yira ko do kun dama do sisan oluga jamana club ngunu kando la ka foko keleche ma binani woro mi minani be malila ni mali jamana nyemo ko cheni galaw do no mercenaire wi ko ni do ira ka foko abete ko wore keleche wi ko jamana wore dimbe Allah mi Amadou Koulibaly ni no ye ko wore ka gouvernement ka kuma la selay aya yira ka fo tiente kumaina ka sawu ge ni le mana min bi talike mun kan de be sena bololo mun sanfe ka foko jamana were dimbe a ko hukum konnala ni jate mike Abidjan no ye aya kurwa fabaye a fama wa yira ka fo ube ni kun uba angalundiya sabu ko akun fora ka fo manani yere bala ko o dron de ye kurwa jamana dinni ko to bela jile jamana were mawyi kuma min fora Koulibaly alami gouvernement ka kuma la selay aya yira ka fo ni koyi ama a gregre ma ban folo kunda no kan na dore fara a ko kololoka ni feve fle ni keleche ni feve fle no ye mercenaire ni e mano abey Koulibaly keleche wi ma kelintala min bora jamana wore la kana anga jamana konna la yanno o ka yira ka fo malila ya kuma fondi sira shi kono ma aywa ma ko folo nu ka fo Koulibaly ka den walma ni jamana wore bala ma wore kon no fo nga min gon fora ka fo aywa mercenaire do min Koulibaly keleche wi o de kuma semen chale do kala se la turu o de ka Demba Conté ale de ni fasrike nouvelle horizon ay misura konnala ona be dimana l'essor ami de l'essor konnala ya yira ka fo ko lakana baliya min be min ne do gawo mara konnala gawo sigibaw de wulla dimana ka bara do boluda no de ko gawo opération ville morte o te do rew dimana futike bara futike a doni kama ni wali mere kera araba temenina ne kan tan ani shigi temeni sanga bisaba ko che marfatigi do olu de yani ka min ya sedu arun togodo sedu arun touré ni bela dilo kama ko arun bamba akaso limana ko mado de wulla aya watimina abeka abaka alabatola o che marfati do de tara ka adodo fo akaso limana ka fo kuba ajaso katanai o jaso ni de hukumu konnala o ma chen soro ga uyu take marfachi ni ngerani limana ko bal perdi de tara che soro a worola o kisera soro o de la ni arun uya takatana aya garu docteur sula ina fo docteur Youssouf Traoré ale ayira ka fo ko aya bashite ala ani bi shika kishi o de la kana balen stratégie ga ko ayira ka fo ni ko ni boli ni ko ni sika tusina mabe mawdi be ni ka fo ayta karsa fa wal ma ay karsa bone anina e mana ga ko ayira ka fo ni sika ke ko bentai o de la ga ko dimina ka ko su de mana ka kalansu ani barakero bela jeli datugu min kɛra araba tɛmɛnen na a yɛrɛla k'a fɔ bandi ninnu dɔw bɛ yen ko o y'a ɲini yɛrɛ ka Seydou Arun Touré tɔgɔ in limana ko a b'a a jaso ka taa n'a ye nka kelen a na kɛ a sera ka minɛ k'a di polisilakaw ma o de la gouverneur ka directeur de cabinet n'o ye Agali Inamu ale ni maire Gao commune urbaine maire Boubacar Traoré olu taara ayiwa kɛnɛyaso in na ka taa tiɲɛ lajɛ a ka kɛnɛya yɛrɛ a kama Abdraman Touré Amar tɔgɔ la Gawokaw fɛ yen nɔ an b'a kuncɛ ni min ye limana o ye Eco ye les Eco welewele a y'a yira k'a fɔ limana maaw ka sabali sa min ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye a kelen don i b'a fɔ ko ayiwa ko kura an fɛ yan nɔ limana min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka seko ni dɔnko dɔnkilidalaw minnu bɛ yen ni olu ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛnnen bɛ bi de limanaw bɔlɔlɔ sanfɛla wa dɔw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn buruja ɲɔgɔn nɛni ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ ka ɲɔgɔn ka hadamadenya bɛɛ lajɛlen ta k'a da kɛnɛ ka bɔlɔlɔw sanfɛ min ye réseaux sociaux ninnu ye a kɛra Facebook ye o a kɛra TikTok ye o limanaw ko bi bi in na Mali seko ni dɔnko n'o ye artistes ye dɔnkilidalaw caman de bɛ yen minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛnnen bɛ nin ma a yɛrɛla k'a fɔ a kɛmɛ sababu ye bi limanaw fadenya yɛrɛ dɔw ta yɛrɛ kɛn bɛ a la fadenya de
sabu caman bɛ olu bɛ ayiwa u ni maa min bɛ kɛlɛ la kɛlɛminka don dɔ ni dɔ cɛ o bɛ taa don u ka adamadenya la walima u ka du la k'o ta k'o bila bɔlɔlɔw sanfɛ a n'a a nɛni jugu a n'a a kumakan jugu a n'a a fɛn caman bɛ yen minnu ni hadamadenya yɛrɛ tɛ taa fiyewu a yɛrɛ la k'a fɔ an ka seko ni dɔnko tigilamaw u fana bi na u ka baara bɛnnen bɛ ma a bɛɛ tɛ dɛ nka dɔw de don minnu bɛ yen ni olu labɛnnen don ka u manifin u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ aya karisa mana min kɛ o b'o ka dossier ta ka t'o di maa wɛrɛ ma o b'o buruja min ye bɔlɔlɔw sanfɛla la a yɛrɛ k'a fɔ bɔlɔlɔ kɔnɔ a bɛ ɲini kana kɛ damatɛmɛ ye an fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ yen n'olu bɛ dɔnkilidaw ni fɛnw kɛ an bɛ diɲɛ fasugu jumɛn de kɔnɔ bi e ko in kuma fɔ a bɛ dansi kɛ kunnafoni la an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ a dɔgɔkun wɛrɛ an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ